k'a sabu kɛ banakɛkura bɔlen min bɛ wele ko dengbana o min ɲɔɲalen don Mali fan bɛɛ la. O min ye bana ye min bɛ sɔrɔ sosomuso ka kinda fɛ wa a bɛ se ka dankari nin na ni banabagatɔ ma taa lapitaniso la a waati la. O sira de la an ka bi gɛrɛn bɛ taa n'an ye lapitaniso min bɛ wele ko polyclinique Notre Santé n'ale dagalen filɛ nin ye Banangabugu Sema na sigida 6nan la Bamakɔ. Dr Cissé Mokhtar Ousseini ale sɔnna k'an ka ɲininkaliw jaabi. Dengue c'est une maladie virale, c'est-à-dire que bana de don min bɛ sɔrɔ virus de fɛ. Virus min don soso kinda de b'a lase mɔgɔ ma. O de la mɔgɔ caman b'a ni palu sanga ɲɔgɔn na barisa a sɔrɔ togo a n'a manifestation ni palu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ. Walasa ka danfara dɔɔni nɔgɔya dengbana ni sumaya bana ni ɲɔgɔn cɛ. N'o ye bana min bɛ kɛ yɔrɔ kelen na wa u bɛ kɛnɛya tagamasiyɛn kelen yira. Ɲininikɛlaw ye taamasiyɛn damadama yira minnu dɔɔni ka nɔgɔn. Dr Cissé b'a sabati. Virus min don a virus bɛ fo suguya 4 a bɛ se ka dépend virus min sɔrɔ manifestation bɛ se ka lié o la. Non seulement soso de b'a di et une fois que soso kelen infectera ni dengue virus ye fo ka taa fɔ o soso ni sara ces moustiques là sont en mesure de transmettre la maladie. Ale bana ni manifestation ni palu bɛɛ ye kelen. En tout cas a daminɛ la farikalaya b'a la fɔnɔ b'a la kolotuguda dimiw b'a la kɔnɔdimi bɛ se ka y'a la dɔw yɛrɛ fana bɛ yan kurukurunin bɛ se ka bɔ u fari la. A phase grave fana bɛ yen a bɛ fɔ de ma ko dengue hémorragique o la jeli bɔn fana bɛ fara symptômes fɔlɔ minnu kan. Donc o jeli bɔn na a bɛ se ka kɛ jeli bɛ bɔ nun fɛ a bɛ bɔ da fɛ walima jeli bɛ se ka jigin hali kɔnɔbara kɔnɔna la. O forme ni ale ma ca kosɛbɛ mais ale de ka jugu kosɛbɛ parce que o forme ça peut engager le pronostic vital du patient à court terme. Dengue particularité wɛrɛ ye jumɛn ye traitement spécifique t'a la. I b'a fɔ an bɛ palu dɔn cogo min na kinini bɛ palu furakɛ o traitement nin bɛ virus ban o tɛ. Dugubaw i n'a fɔ togodaw la dengue bana ka ca ni tɔw ye. Dr Cissé Mokhtar Ousseini. Maintenant i b'a dɔn cogo di ko dengue de don walima palu de don laboratoire kelen dɔrɔn de bɛ se k'o déterminer. C'est-à-dire ni jeli sera labo la olu de bɛ se k'a farafasiya k'a fɔ palu de don effectivement dengue de. Min ni palu ka surun ɲɔgɔn na kosɛbɛ a man teli ka dankari kɛ ɲɛnamaya la. Kiyorama kɛmɛ dengue bɛ mɔgɔ minnu minɛ 70 i b'a sɔrɔ olu yɛrɛ foyi t'u la. Dengue b'u la nka kunkolo t'u dimi fari tɛ kalaya. Mɔgɔ tɔ minnu fana bɛ symptôme kɛ a man teli ka dankari u ka ɲɛnamaya la. Mais n'a sɔrɔ forme grave de don a caman na a tigi bɛ se ka bɔ a la. Banabagatɔ dɔ min kɛnɛyara dengue bana la ye seereya kɛ. Ne tɔgɔ Umu Sila a daminɛna ni grippe de ani farikalaya ani fɔnɔ mais n taara dɔgɔtɔrɔso la ka analyse kɛ o y'a yira na ko bana in bɛ na. N ye traitement daminɛ bi kɔni alhamdulillah. Dengue bana bɛ se ka kunbɛn cogo di? Pour que k'i yɛrɛ tanga dengue ma o ni palu tangacogo bɛɛ ye kelen. C'est-à-dire a fɔlɔ fo mɔgɔw k'a dɔn f'u ka si sange sulen kɔrɔ ani i ka sokɔnɔna i ka environnement olu ka jɛya. Jinɔgɔw botolijiw fɛn b'a to soso bɛ caya sigida la olu bɛɛ kan ka éviter. Ni de bɛ dan sigi an ka bi gɛrɛn na min na sera aw ma a bɛ Nango Traoré fɛ Bamakɔ VOA Bambara.